ale sigi jumashu kunnafoni telima minnu mana sɔrɔ fitiri ale ni safo ni ɲɔgɔn cɛ ka olu da outlook kan sunkalo ale tile 26 o ye bi ye tubabukalo ale tile 5 ye bi ye n'o ye avril ye san 2024 juma ala ka timoko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Lailatul Qadri su ye bi ye ala sɔnna ma batokɛyɔrɔw ani bato minnu bɛna kɛ ani dugawu minnu bɛna kɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ an ye ala k'an ka jamana kolosuma ala k'an ka jamana basigi ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga jamanadenw ala k'an hakilinaw bɛn yaasa min ye jamana ye ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na hôpital Gabriel Touré kɔnɔna na maa 100 ani maa 2 o de fatura tile 4 o kɔnɔna na ka sababuya kɛ funteni lahawuta min bɛ an ka jamana kɔnɔ bi min ye Gabriel Touré ɲɛmaaw ye o ko dogona tɛ nin ko in na koyi ko funteni barika de bonyana Gabriel Touré ma wa n'i y'a ta k'a jateminɛ fana maa 100 ni maa 2 in olu fatura k'a daminɛ avril kalo tile fɔlɔ kana bila a tile 4 na Kidal u gɛnnen kɔ ka bɔ yen n'o ye bamanci wale ni jugawale kɛbaa minnu bɛ bamanci wale kɛ Kidal fanbɛlafɛlaw la nin waati in na u b'a fɛ ka na u bɔlɔ turu Segu Moti ale ni San mara kɔnɔna na Katibadi Masina maaw n'o ye kufa ka maaw ye u n'olu kɔni kɛlen ka tɛlɛ kari ɲɔgɔn na yɔrɔ caman na dugudenw y'a yira k'a fɔ k'u kɔni bɛ ka min ye maa minnu bɛ ka baari bɔ nin waati in na Mali finitigiw tɛ min ye maa jɛmanw ka ca a la kosɛbɛ u ni maa minnu kɔni karilen don ɲɔgɔn na maa minnu yɛrɛ bɛ na ka na daga sigi olu da la ko kɛlɛ ninnu caman bɛ ka kɛ n'i ye ko in ta k'a jateminɛ maa minnu bɛ n'olu ye jɛkulu marifatigi lakodɔnnenw ye n'olu tun bɛ Kidal bolofaraw la ale ni Tɔnbɔkutu kɔnɔnaw la ka taa se Menaga faw ma u caman de yarila ka na jigin fo ka na nɔnfɔn bɔ Mali fan caman fɛ k'u yɛrɛ dama kɔni karilen don ɲɔgɔn na nin waati in na dugudenw kɔni ko a kow ka gɛlɛ kosɛbɛ sabula maa t'a dɔn min ye min ka maa ye a wulikajɔw kɔni bɛ ka kɛ armée fana o fana bɛ kɛrɛfɛ o bɛ k'a lajɛ waliya minnu bɛ yen n'u bɛ se ka na ni basigi ye ale bɛ ka olu baaraw kɛ maa moto polisilakaw ale ni sapeur pompier mɔgɔw ani minnu bɛ n'olu bɛ office central de supervision na moto 116 o de taara ka di olu ma bi 96 o kan ka di maa minnu kan ka drogue kɛlɛli kɛ min ye moto 10 ye o ye a bɛ fɔ min ma ko escorte présidentielle 10 wɛrɛ bɛ yen o fana kan ka di maa minnu ba n'olu ye sapeur pompier maaw ye olu ka baara kɛ n'o ye minisiriso min bɛ jamana kɔnɔna na n'o o ye ministre de la sécurité ale ni baara in kɛ ko n'ala sɔnna a ma don nataw la fana min ye gendarmerie ale ni garde nationale moto dɔ kan ka ta ka di olu fana ma bɛɛ ni kelenya baara min kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ min ye jɛkulu in ye ale kɔni bɛ a ka munumunu salo la calatigɛ jɛkulu olu fɛ yen o conseil de collectivité tɛmɛnen kɔfɛ CNT tɛmɛnen kɔfɛ bi min ye premier ministre kɔrɔ Usmani Sufi Mayiga a tun bɛ primature la n'o ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ ye a kɔni taara dantigɛli kɛ baara minnu kɛra k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Sogɛli ye a y'a yira k'a fɔ gouvernement maa bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna ko min ye u ka baara ye sɛbɛn min dir'u ma jamanakuntigi ye laɲini minnu kɛ o kɔnɔna na sa o hukumu kɔnɔna na u ye maliden bɛɛ lajɛlen lamɛn Bamakɔ yan calatigɛ jɛkulu olu de ta daminɛna sisan u y'a yira fana k'a fɔ ko fasodenw ka tɔn jɛkulu ni baaraw kan ka kɛ cogo min na sa u y'olu bɛɛ lajɛlen dantigɛ premier ministre Usmani Sufi Mayiga a ko min ye jɛrɛ yɛrɛ ye avril kalo in ale tile 13 tile 14 ka taa sa tile 15 ma o kan ka kɛ commune olu ta ye commune kɔnɔnaw la olu ka baara kan ka kɛ o tile 3 kɔnɔna na avril kalo tile 13 tile 14 n'a tile 15 n'o bɔra yen sa a bɛ fɔ minnu ma ko min ye région ta ye phase régionale o bɛ kɛ kalo tile 20 avril kalo tile 20 21 ana 22 nka olu ni Mali lasigiden so minnu bɛ diɲɛ fan 14 fɛ région n'olu ta bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye jɛrɛ yɛrɛ bakuruba ye sa min kan ka kɛ ni jamana ɲɛmaa yɛrɛ kan ka y'o kɔnɔna na Bamakɔ CICB kɔnɔna na o ye mai kalo tile 6 ka taa bila mai kalo tile 10 na n'Ala n'a kira sɔnna ma Usmani Sufi ale kɔni ye nin fɔ jɛrɛ in senfɛ min kɛra primature la bi Sogɛli ale ye jaabili kɛ ka kɛ ni maa minnu bɔra ka déclaration kɛ ko furancɛ fanga banna a y'a yira k'a fɔ ko sariya sunba kura min sigilen don an ka jamana kɔnɔ ko n'i y'o ta k'o lajɛ o ko transition bɛ kun fori
ni min ye furancɛla fanga maaw n'olu ye kalata kɛ ka sɔrɔ ka jamanakuntigi sigi ko o de sariya bɛ constitution kura kɔnɔna na nka y'a yira fana k'a fɔ ko bɛn ni kelenya ɲinini hukumu kɔnɔna na maliyɛnw kan k'u hakilinaw kɛ kelen ye yaasa min ye an ka jamana a bɛ se ka basigi ka ɲɛ suma cogo min na baaraba minnu kan ka kɛ maaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma aw bɛ sun tigɛ ni mun ye nectar ya ou bien dibi dɔɔri de Kangaliba aya ko sunkalo kɔnɔna in na min ye suntigɛfɛnw ye k'u la mandi dɔ kɔni ye jus ye dɛ ko jus caman de nalen don wa min ye musolakaw ye olu ka o jus feere ninnu senfɛ sa k'u fana bɛ k'u tɛgɛ nɔ dɛ ko sunkalo in kɔnɔna na ko kuma tɛ n'i y'a sumalenba sɔrɔ ko nka min bɛ ka k'a gɛlɛya ye sa o ye gilasi ko de ye muso ninnu kɔni ko jus gɛrɛgɛrɛ caman ko o nalen don an ka jamana kɔnɔ nin waati in na nka sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw y'a yira k'a fɔ ko jateminɛ ka kɛ jus ninnu na sabula u fana caman u tɛ se ka se to tile kɔrɔla la tile min dun bɛ ka bɔ fana u ka daw kan wa ko ni ye jus caman ye a bila sagolen tɛ gilasi bara kɔnɔ a tɛ frigo kɔnɔ a bɛ kɛ denmisɛnninw de kun tile kɔrɔ u bɛ yaala la fan bɛɛ lajɛlen na ko o man ɲi ko fo k'a dɔn k'a fɔ nin waati in na n'o y'a sɔrɔ kɔni maaw ni kan fɛn don sabula sun mana tigɛ a sumalen ka di maaw ye ko bɛɛ k'a bila i kunna fana ko kɔlɔlɔ bɛ se ka ye a la a lamara cogo a n'a kɛcogo fɛ ani kuma tɛ maaw b'a da o kun cogo min na ka yaala ni a ye misi feere ko o bɛna daminɛ 3,820 o misi k'o de kan ka di Bamakɔ ma Bamakɔ a yira k'a fɔ ko o feereliw bɛna kɛ feereli min bɛna to min ye sɔngɔ bɛna sigi sɔngɔ min bɛna bɛrɛbɛn an na tila ka segin ka na ni misi feere ko in na sabula ale bɛ yɔrɔ caman kayikaw fɛ yen balo min bɛ yen n'o tun kan ka di o balo ko o sera n'o ye malo ye min ye tɔni 1,730 o de taalen no kayikaw fɛ yen nin waati na ka taa d'u ma gouvernement ale tɔgɔ la min ye opération sunkalo solidarité o hukumu kɔnɔna na ye feereli kan ka kɛ kayikaw fɛ yen ka kɛɲɛ ni sɔngɔ minnu bɛna sigi u y'a yira k'a fɔ ko min ye malo ye a kilo man ka tɛmɛ 75 kan o b'a yira k'a fɔ ko 50 kilo kɔni o ye 3,750 ko o bɛna na k'a 50 kilo ye o da ka ca dɛ k'a kɔni tɛ tɛmɛ o kan gouverneur a ko k'a b'a ɲini juraw fɛ k'a ɲini jamanadenw fɛ Kayi kɔnɔna na ni malo ninnu u kana t'u yɛrɛ sɔrɔ maa ka magasin kɔnɔ u nana ka jigin yɔrɔ min u ka feere o yɔrɔw la o yɔrɔw dantigɛlen don ka ban k'olu fɔ mɔgɔw ye DNCC ale ka bolofara min bɛ Kayi o bɛ wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka malo ninnu la kɔlɔsi kosɛbɛ komi u ye Bamakɔtaw kɛ cogo min na jamanadenw olu bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na lafiya kɔnɔna na k'a sɔrɔ sɔngɔ wɛrɛ ma fara a kan Kayi ta taara retard la dɛ bon malo bɛ don kuma bɛɛ tumutukaw fɛ yen ka se ka gouvernement baarakɛyɔrɔw faso cakɛdaw k'olu dege baara la baara min bɛ se k'a to n'u bɛ se ka carte d'identité wolosɛbɛnw ka taa se gɛlɛya min bɛ yen bi n'o o bɛ maaw yɛrɛ kan u ka se k'u ka sɛbɛnw sɔrɔ cogo min k'olu bɛɛ lajɛlen baara k'u dege o kalan na o kɛlen don baara ye baara min n'o kɛra Tɔnbɔkutu kɔnɔna na jɛrɛ in ko a tɛna dan Tɔnbɔkutu dɔrɔn ma koyi sabula nin waati in na maa caman bɛ yen bi olu y'u sigiyɔrɔw bila sɛbɛnko dɛsɛ bɛ olu la ka bɔ Sangaw fɛ yen Segu ale ni Tɔnbɔkutu a yira k'a fɔ ko min ye baara in kɔni ye sa sefa wari 1,161,000 o de donnen don a la a kan ka kɛ tile 10 kɔnɔna na yaasa nin sigida ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ sɛbɛn minnu n'o o bɛna n'a to u bɛ se ka baara kɛ u yɛrɛ tɔgɔ la Banamakaw fɛ yen sɛnɛko kuma bɛ yen sɛnɛkɛlaw yaasa u yɛrɛ bɛ se k'u tɛgɛ nɔ cogo min sɛnɛko la ka nafaba sɔrɔ a la a yira k'a fɔ ko kalan kɛrɛnkɛrɛnnen ko o sigira Banamakaw fɛ yen o kalan in senfɛ sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye Banama ale sɛrɛkili dɔrɔn tɛ Banama sɛrɛkili mɔgɔw dɔrɔn tɛ kɛnɛ in kan ye Joyilakaw olu bɛ yen ka taa fara min ye Kulukoro bolofara kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛnɛ kɛ musolakaw ani denmisɛnninlakaw ko laɲini ye min ye a min fɔra sariya kɔnɔna na ko 100 saradala 15 dugukolo ka ta ka di musow ni denmisɛnw ma u ka baara kɛ yaasa u bɛ se ka tɔnɔbɔ cogo min na ko baara min na tali ko la min ye baara in ye fana a b'a to min ye togodala musow olu ka tɔnjɛkulu denmisɛnninw minnu ka tɔnjɛkulu fana bɛ Kulukoro kɔnɔna na olu bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogo min na sɛnɛ u yɛrɛ ka nafa sɔrɔ a la u y'a yira k'a fɔ ko min ye baara in ye a sigilen don hukumu min kɔnɔna na o ye sɛnɛ yiriwali ye nka a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye min ye
dutloma n'o ye muso ye o bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na sɛnɛko ta nasira la baara in ale bɛ tali kɛ o la kosɛbɛ kulukorokaw olu fɛ yen sɔɔni min ye bafulabekaw ye olu bɛna ekɔliso kura dɔw sɔrɔ ekɔliso n'o ye ekɔliso kalanso ye 18 o kan ka jɔ u fɛ yen magasin n'o ye magasin minɛnbila magasin ye o 6 bɔ o la mɛtiriw olu ka minɛnbilayɔrɔ o 12 bɛ a la ɲɛgɛn 3 bɛ a la ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ bafulabe kɔnɔna na wari in kɔni musaka kan ka kɛ sefa wari miliyɔn 200 ye ko baara kan ka kɛ kalo 4 ale kɔnɔna na u ka bafulabe yɛrɛ kɔnɔna na sa cercle ɲɛmaw ka taa se ekɔliden somɔgɔw ma bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara nin ko in na sabula waati labanw na a kun yɛrɛ k'a fɔ ko bɔgɔsow de tun bɛ ka jɔ ka kɛ kalanso ye bafulabe a b'a dɔn bafulabe ye yɔrɔ min ye cercle fɔlɔ min sigira Mali kɔnɔ yen de bafulabe ye denmisɛnnin fɔlɔ minnu taara ka taa ekɔli la Mali kɔnɔ yen de don l'école des fils de chef nka bɛ ten de e ma kitabutigi ka kuma mɛn de n'i bɛ fɛ ka danni kɛ i kana dan k'i sigi dɛ i b'a kurakuraya k'a lawaleya don o don de maaw k'a dɔn k'i bɛ yen projet IDA ale de kɔni ye nin wari in bɔ sa wari min ni o ye dollar wari 7,000 ani 730 ye o de bɛna don a la yaasa ka se ka o kɛ misi feere an y'a fɔ ka misi feere k'a sɔngɔ nɔgɔya kosɛbɛ o kɔni baaraw kurunbɔ karili o kɛra nin ye jɛrɛ in a tako 16nan ye a bɛ sigi k'a bɛ na to senna fo avril kalo tile 10 ɲinanta k'o bɛ hukumu min kɔnɔna na sa o ye maaw ka se ka gɛrɛ bagan mara ka se ka maaw gɛrɛ ɲɔgɔn na bɛɛ ni kelenya o hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ yen n'ale bɛ bagan mara kunna sa n'o ye Yubaba ye ale kɔni taara ko in kurunbɔ karili kɛnɛ kan a y'a yira k'a fɔ ko baaraba min bɛ yen nin kan ka kɛ nin waati in na sa k'o bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ ale yɛrɛ bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na n'a ka minɛnw ye minɛn minnu bɛ yen ni olu ye baganw ye o b'a to nin waati in na o y'a yira k'a fɔ ko min ye baganw ye sa olu kɔni nana ka bɔ Mali fan caman fɛ laɲini ye mun ye bagan sugu olu ka sigi bagan sugu 3,000 ani 820 o bagan o de kan ka na min ye bagan 1,770 ani 70 ye olu kɔni bɛna bila Bamakɔ kɔnɔna na Kayikaw fɛ yen bagan 800 kan ka taa ye Segu Sikaso sa kɛ 770 ani 50 kan ka taa ye Segu ta o ye 300 ye min ye Mopti ye o ye 200 ye nin bagan ninnu tilanen don nin cogo in na ka feereli ninnu kɛ feereli ninnu fana o ye sababuya min b'a to min ye commerçants ye olu ni bagan maralaw bagan sanaw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na yaasa bagan sugu min bɛ a bɛ se ka nɔgɔya cogo min u bolo u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye bagan sugu in ye a bɛ sigi san o san gouvernement yɛrɛ ka fɛɛrɛw tigɛlen don sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw olu kɛlen don a la yaasa mɔgɔ bɛ se ka sɔrɔ sɔn nɔgɔya la cogo min na n'o tɛ garabali kɔnɔnaw taw ko olu kɔni daw olu ka gɛlɛn kosɛbɛ bagan ɲinanama ko ni maa min kɔni bɛ yen n'i kɔni sera ka 65,000 sɔrɔ i bɛ se ka bagan ɲuman sɔrɔ a ko in kɛnɛ kan ye ko a bɛ daminɛ sa 40,000 na ka taa se 65,000 ma ko o bɛ bagan sɔrɔ kɛnɛ in kan ye ni maa min n'o bɛ maa min bolo 40,000 sa misi o bɛ maa tu dɛ ayiwa n'an bɔra yen an bɛ na kɔkan kibaruyaw la kɔkan kibaruyaw an b'a yira u la k'a fɔ ko muso min bɛ yen n'o ye Marise Konde ale tun ye sɛbɛnni caman kɛ sɛbɛnni minnu n'olu y'a to diɲɛ ye farafinna dɔn ka wulikajɔ caman kɛ ko ala y'ale ka kalifa minɛ a la Senegalikaw fɛ yen Boun Abdallah Dionne ni ale yɛrɛ tun ye cɛbɔ ye kalata tɛmɛnen in na ko ala y'o fana ka kalifa minɛ a la Union Africaine ko ale bɛ ka fɛɛrɛ ɲini nin waati in na yaasa marafaw olu bɛ se ka da cogo min farafinna kɔnɔna na min ye bamaci wale ni jugawale kɛbaw kɛlen don ka wulikajɔ minnu kɛ yɔrɔw la olu bɛ se ka lasa cogo min ko min ye Union Africaine a ko k'a bɛna wulikajɔ kɛ o togo la o ko la Zimbabwekaw fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko olu bɛna o tɔgɔla wari dilan koyi k'u bɛna wari kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan sa ko yaasa ka se ka o sɛmɛ dollar la ko nɔn tɛ ko sɛgɛn kɔni ko a bɛ ɲini ka olu kɔ kari farajɛla ale ni farafinna k'olu bɛna ɲɔgɔn ye bɛna tali kɛ mun kan sa Faransikaw fɛ yen ko bɛna kɛ de sa juru bɛ jamana minnu na jamana minnu bɛ yen bi ni juruba bɛ olu la sa ko ka t'olu tɔgɔla kuma fɔ Faransi ko ale mago bɛ musaka la nin waati in na sabula farajɛla jurutaw ko olu sɔngɔ gɛlɛyalen don min ye jamana 5 ɲuman ye ko olu kɔni de bɛ yen bi olu bɛ Faransi sɔngɔrɔma don kosɛbɛ a ka musaka ko la nka a ka juru fana bɛ minnu na
ko olu fana kan ka taa olu kuma ka taa kɛ nin ko in kɛnɛ kan. Festival international des arts de Benin ko n'Ala sɔnna ma o ko bɛna kɛ Beninkaw fɛ yen lajɛ in ale bɛna kɛ ni avril kalo in tile 23 ka taa kuncɛ a tile 28 na Maliyɛnw k'olu kan ka ye kɛnɛ kan Burkinabéw Nigériens Sénégalikaw Gambiens min ye Rwandakaw ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ nin ko in kɛnɛ kan ko ɲɔgɔndan don seko ani dɔnko la. Somali ale ko n'Ala sɔnna ma ko min ye Ethiopie lasigiden b'ale fɛ ko a n'o gɛngoyi k'u ka consulat fila bɛ k'u bɛ gɛn ko ka tila k'u ka datugu ko sabula min ye Ethiopie ye o bɛ baara min na o man di olu ye fiyewu. Tribunal min sigilen don Farafinna ni Farajɛla sa yaasa ka se ka jɔnya kɛlɛ o tribunal fana bɛ k'a fɔ sa ko ale ka wuli ka jɔ kɛ ko sabula nin waati laban ninnu na diɲɛ kɔnɔna na maa caman bɛ yen u bɛ jɔnya ko ka taga ɲɛsin u ma wa hali Farajɛla jamanaw la fana a ko in degun bɛ yen ko n'u ma fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ko a ko k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Nin juguya ni Bamacɛwale kɛlɛli la Patrice Talon ko a bɛna wuli k'i jɔ koyi ko n'ale ma wuli k'i jɔ n'a ma fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ko min ye olu ka jamana ye ko sigana kɛlen don k'a fɔ ko min ye Bamacɛwale ni juguyawale kɛbaaw ye k'u bɛ ka to u don olu fan fɛ yen ko a caman bɛ yen u kɔni bɛ bɔ u bɛ munumunu saliw kɛ u ye sɔmini kɛ u la ko nka nin waati laban in na u danganiyara k'a fɔ k'a jira k'a fɔ ko a caman kɔni bɛ yen u ka wulikajɔ kɛ kun ye sa yaasa ka se ka dangari olu Benin yɛrɛ la fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen don olu bolo k'o tɛna labɔli kɛ f'u ka dɛmɛbaa ɲini u yɛrɛ la. ASECNA o ɲɛmaaya ɲinini na Chad ale y'a ka minisiri dɔ bila ka na Asimi fɛ yen ko yaasa Mali bɛ se ka dɛmɛ don u ma cogo min na u ka cɛbɔ ale ka se ka ɲɛ sɔrɔ o ko senfɛ fana min ye minisiri ye a ye bataki di Asimi ma bataki min kɔnɔna na min ye Idriss Déby denkɛ ye a y'a ɲini Asimi fɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma Bamaciwalew ni ɲugawalew ni damatɛmɛwalew olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na Farajɛla ani Farafinna an fanfɛ bolow fɛ cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko min ye waleya caman kɛra ka tɛmɛ kɔrɔlen bi in na k'a mago bɛ a kɔrɔkɛ a n'a balimakɛ la u ka se ka kɛlɛ sigi sen kan kɛlɛ min n'o bɛna na ni ɲugawale ni Bamacɛwale kɛbaaw k'olu ka ko kɔni ban. Farafinna kɔnɔna na min ye Union Européenne ye ale ko ale bɛna se k'i jɔ a jɔyɔrɔ la koyi ko sabula nin waati in na olu ye wulikajɔ fɛn fɛn kɛ wulikajɔ n'o olu ye musakabaw ye ka ɲɛsin ni ɲugawale ni Bamacɛwale kɛbaaw ma ko a ko tɛ ka ɲɛ sɔrɔ ko fo kimɛli ka kɛ ten sa nɔn tɛ olu ye musaka min bɔ a dara wuli ka bon wa jamana caman bɛ yen bi u y'a jira k'a fɔ fana ko olu yɛrɛ tɛna tɛmɛ Union Européenne fɛ tuguni koyi ko sabula AES sigili min filɛ nin ye Burkina ko k'a ta a ka dabada ma Mali ko k'a ta a ka dabada ma min ye Niger o fana b'o dabolo kelen kan Nigerikaw fana fɛ yen olu ka conseil communaux u y'o kɔni sow bɛɛ ci ka bɔ yen pewu n'o ye mairelakaw ye ko délégation spéciale u bɛna bila u nɔ na bi fana u tun bɛ baara la ko min ye Bazoum ye immunité min b'ale kan u bɛ se ka wuli cogo min Burkina Faso kaw fɛ yen denmisɛnninw bɛ wuli ka jɔ la ko n'Ala sɔnna ma bɔlɔ kɔni bɔlɔ nɔgɔlen k'o ti ye Wagadugu tuguni k'u na o baara kɛ fo ka se a dan na an ye min sɔrɔ brève kɛnɛ kan o ye nin ye bi su in na Falaye i Keyita k'i fo k'i waleɲuman dɔn Keba i Jalo aw bɛ taa aw ka Lailatul Kadiri kɛ yɔrɔ jumɛn fɔlɔ a bɛ taa Banjugu de fɛ yen wa a bɛ taa Idara de fɛ yen wa ou bien a bɛ taa Faruku de fɛ yen ou bien a bɛ taa jɔnni fɛ yen Banjugu bi yan Tour la Choila bɛ Saba terrain na Aidara ale bɛ Korofina Aruna Sangare ale bɛ dɔ k'a ka so a ka ca dɛ batuguyɔrɔ bɛ yɔrɔ caman kuranɛjigiyɔrɔ bɛ yɔrɔ caman min ye misiri kɔnɔnaw fana na wajulu bɛ fan na bɛɛ lajɛlen fɛ wa bi fana furu caman sirila bi an ka misiriw caman na furu caman sirila bi tiɲɛ don janajaw ye sukoyaw ye tan ba ta bi nka furu fana caman sirila an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ Ala k'a kɛ furu ye sima filaw ka furu jamana Ala k'a basigi Ala ka jamana kolosuma k'a fɔ aw ɲɛna sa ko n'Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 12 n'o o ye midi ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya mun na an ka baw olu bɛ cogo di bi fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ yaasa an ka se ka bɔ an ka nin degun ninnu kɔnɔna na Thierno Balde ale nana ka na ɲɛfɔli k'a ɲɛna o la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna ma.